Fala ye kunungo suntigɛyɔrɔ kuma tun bɛ diinɛ ni bato ani aladɔn kan. Bɛnkɛ ale ka taamaw fala ye a na kɛ kunungo ani Haut Conseil Islamique maaw ye ɲɔgɔn ye k'olu tun bɛ baro sigi la ko yaasa diinɛ ani bato u ye bɛnkan minnu fɔ ko k'olu timɛ. Bɛnkɛ ko bi ko min ye bɛɛ kɛra waajulikɛla ye bɛɛ kɛra laselikɛla ye nka o bɛna ta maaw kan ka min faamu n'o ye diinɛ ni limaniya ye o fana faamuyalen tɛ fala ye danaya ni tilenya o faamuyalen tɛ. Bɛnkɛ ko min yɛrɛ bɛ ka digi ale la bi fala ye o ye ko denmisɛnninw senna bɛ ka sumaya sunkalo selikɛyɔrɔ la dɛ. Nafila seliw jama bɛ ka dɔgɔya misiriw fana na diliw bɛ ka dɔgɔya maaw bɛ ka yɔrɔ bila dɔɔni dɔɔni ko k'a sɔrɔ sunkalo dun a b'a camancɛ de la ko yalama alabato don wa an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn de. Diinɛ ɲɛfɔbaw diinɛ faamubaw olu bɛ ka dɔgɔya diinɛ kuma bɛ maa minnu da a waleya tɛ olu la a foyi tɛ olu la olu ko denmisɛnw ka tugu olu kɔ olu yɛrɛ kɛlen don min ye bi o tɛ misali ɲuman ye denmisɛnw ɲɛkɔrɔ fala ye. Bɛɛ lajɛlen de ko duguba in kɔnɔ yan bɛnkɛ ka fɔ la n ka fɛn sɔrɔ n ka kɛ fɛn ye hali ni ma kɛ maa ye. N'an bɔr'o la an bɛ na min ye kɛlɛ min bɛ senna bi diɲɛ kɔnɔ fala ye. Kɛlɛ in bi ye a tile 5nan ye nka n y'a f'i ɲɛna cogo min bi kɛlɛ tɛ nin ye kɛlɛ kɔrɔba de ye i n'a fɔ an bɛ tilen k'a fɔ yan cogo min na nansara jamanaw fala ye anw de bɛ ɲinɛ anw de bɛ sɛgɛn anw de bɛ kow bɔ an kɔnɔ nka olu fɛ yen n'i ye ko kɛ a bɛ sɛbɛn ka bila a baaraw bɛ kɛ n'a ye min ye san yirikaw olu ji bɛ da sɛnɛ ka waati bɛɛ lajɛlen la. Nin waati in na min ye nin waleya min filɛ nin ka kɛ nin ye fala ye a b'an lasegin kɔ dɔɔni tuguni. I b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na maa si tun tɛ yen min kun ka bon ni Irisi jamana ye fala ye. Se tun b'u ye maramafɛnw b'u bolo u bɛ se ko la ni ko k'u bɛ min kɛ don min u tun b'o kɛ nka don min Irisilakaw olu taar'u ka misili ta san 1963 san fala ye ka bɔ Kibada la o y'a sɔrɔ min ye President Kennedy ale de bɛ fanga la États-Unis kaw fɛ yen a ye a nagakɔrɔmaw wele k'u ka na ani olu ka kuma u ka kuma senfɛ a ko n'a ma ɲɛ ko Irisiw nana u ka misiri ta ka bɔ anw dagala yan sabula Kiba ale ni Amérique bɛ dancɛ bɔ fala ye min ye Kiba yɛrɛ bɛ gun de kan o la sa Kennedy ale masurunamaw a y'u bila k'u k'u hakili jagabɔ wolola mun na fala ye k'a fɔlɔ Irisi min filɛ nin n'a ka bon ni sanga b'a la n'a bɛ se ko la ko k'o filenkolonci k'o dakolonci k'o jamanaw yɛrɛkɛ. Min ye a filanan kɛra mun ye Kennedy ka maaw ye min fɔ a ye fala ye o ye Sini jamana ka sɔrɔ ani olu ka jamana ka sɔrɔ ka dorogo ɲɔgɔn na yaasa Sini ale dulonnen ka to dollar la. Fala ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ ko min ye Irisi kɔni ye a ka belebelebaya a ka yangaya o nana ci ka bɔ yen pewu. Min ye Irisi bolofaraw cayara Ukraine yɛrɛ min filɛ nin ye o ye Irisi nɔnfɔn dɔ ye bolofara caman bɔra la nka halisa Irisi ka bonya b'a bolo fala ye jamanaba don sew fana b'a ye nka min ye Amerikɛnw ye bi sanga ɲɔgɔn tɛ olu la fala ye. O la sa Kennedy ka maaw u ka ko fan filanan kɛra mun ye o ye ka taa Siniwaw fɛ yen u ka sɔrɔ k'o n'u don Siniwaw ka sɔrɔ la fɛn fɛn bɛ yen n'o tun ye baarakɛyɔrɔ ye u fɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ joona ka na n'olu ye Siniwaw fɛ yen yaasa Siniwaw yɛrɛ u ka bolola baarakɛminɛw n'u ka iziniw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ taa cogo. Sini fana ma fila kɛ ko ye fala ye n'u ko nin ye fini dilan cogo ye wa Siniwaw fana y'u den mun bila ka taa k'u k'a lajɛ u fɛ. O de la bi fɛn fɛn bɛ dilan États-Unis a ɲɔgɔnna bɛ dilan Siniwaw fɛ yen ko bɛ n'a kɔlɔlɔ don nka min ye Américains ye ko dɔ kɛra u la o waati kelen na fala ye u ma ɲinɛ o kɔ koyi. Kennedy n'o y'a sɔrɔ ale ye fɛɛrɛ fila sigi sen kan k'a daminɛ Kennedy la ka na min ye Johnson la President Ford Nixon Carter Reagan ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye Irisi ale cili baaraw kɛ fala ye nka min ye Reagan ye ale de ye sera ka seba sɔrɔ ka se ka Irisi kɔni k'a sɛgɛn kosɛbɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ
nga o bɛɛ kɔfɛ fala ye Nixon ale fana tile la ale y'i jija cogoya sugu bɛɛ la u ni Sini jamana u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni Sini bɛ sanni o sanni kɛ diɲɛ fantan naani a kana kɛ ni Sini ka wari ye a ka kɛ ni Américains ka wari ye wa Américains ka baarakɛyɔrɔ misɛn fɛn bɛ n'o ye usine ni machine ma dilan yɔrɔ fɛnw ye u y'a bɛɛ lajɛlen caman cɛ ka taa sigi Chinois fɛ yen Chinois y'u to de la sa ka sɔrɔ k'u mɛn n'o kɛrɛfɛ fala ye o bɛɛ kɛrɛfɛ san 1979 san min ye Iran jamana na i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na o don mankanba de nana wuli denmisɛnninw ye le Shah n'o ye le Shah d'Iran ye u ye ale gɛn ka bɔ fanga la dɔw ko k'a tun man kɛnɛ dɔw ko ko jateminɛ tun kɛra a la a kɔni bɔra fanga la a gɛnna ka bɔ yen o y'a sɔrɔ min ye Ayatollah Khamenei ye fala ye i bɛna dabaliban yan de i b'a dɔn ko Khamenei tun bɛ jamana min kan Faransi Khamenei tun bɛ Faransi de fala ye a tun bɛ baara dɔ ye a bɛ kalan na a bɛ fɛn bɛɛ kɛ yen Air France kelen min filɛ nin ye fala ye o de ye Khamenei doni ka na n'a ye Iran a nalen Iran fanga a y'o ta nka waati nana kɛ ani Américains ma ɲɛ fala ye ani Américains karilen ɲɔgɔn na u ka dugudenw de taara Américain 52 minɛ fo ka taa se min ye Ayatollah ale ka fanga sinsinni ma o kɔfɛ sa Américains nana ye k'a fɔ Carter ale min bɛ fanga la ale ma se ka fosi kɛ min ye Américain maa 52 min kun minɛnen don Irankaw ka lasigi u ka lasigidenso kɔnɔ Irankaw fɛ yen o ma se ka sɔrɔ fo san 1981 san min ye Reagan ye ale nana fanga ta fala ye Reagan kɛlen ka fanga ta wa maa ninnu nana bila o de senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko Iran ye fɛn min kɛ fala ye ko f'u k'u la nimisa a la o waleya min kɛra n'o ye Américains minɛli ye ka tila ka tile 444 kɛ u bolo ko min kɛra ko o kɔni ɲɔgɔnna k'o ti kɛ tuguni ko wa ko ni maa maa y'a kɛ Amérique la fala ye ko f'i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na o la sa u nana fɛɛrɛ tigɛ Américains janfan tɛ janfan ye wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye min ye ka se ka Ayatollah k'ale wuli ka bɔ fanga la u ma se Iran ale ni Iraki y'olu kari ɲɔgɔn na san 8 kɛlɛ Ayatollah u ma se k'a minɛ u ma se k'a fa u ye fɛɛrɛ jugu bɛɛ lajɛlen tigɛ u ma se k'a fa nka fala ye min ye Américains ye u ti dɛsɛ ko la k'a daminɛ san 1979 na n'o y'a sɔrɔ Reagan tun bɛ yen Reagan i si bɛ kɛ fala ye a ma se ka Ayatollah bin George Bush fa o nana George Bush denkɛ o nana min ye Obama nana Biden nana ani Trump fala ye Trump de sera ka Ayatollah fa o ye k'a yirila k'a fɔ nanzaraw n'i ye fɛn o fɛn k'u la san 100 olu tɛ ɲinɛ u tɛ sɛgɛn u t'a dabila wa i b'i labɛn de tuma bɛɛ i ni kɛlɛ de bɛ ɲɔgɔn na George Bush fa dɛsɛra George Bush denkɛ dɛsɛra min ye Obama ye o dɛsɛra Biden dɛsɛra Trump o de filɛ nin ye ka na min ye Ayatollah fa fala ye kɛlɛ min don a daminɛna a mɛnna ka sababuya kɛ Américains y'a yira k'a fɔ kabi Irisi fanga binna maa tɛ yen bi min bɛ se k'i kɔ a da olu kɔ a la o de la bi lakɔlɔsilikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw ko kɛlɛ min filɛ senna nin ye n'u Iran bɛ ɲɔgɔn na fala ye k'a ma ban fɔlɔ dɛ Amérique a ka wulikajɔ kɛkun yɛrɛ de min ye ka Iran yɛrɛ de fanga ɲɛmaaya ban pewu maa maa mana jɔyɔrɔ sɔrɔ k'o fa Ayatollah falen kɔfɛ o ye k'a yira maaw la sa san 100 kɛlɛ Américains tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ wa diɲɛ nanzarala dugu caman bɛ taa ni fala ye e de bɛ se ka ɲinɛ i bɛ keleku i bɛ jingɔ o de la maa minnu b'a fɔ ko démocratie fala ye tɔ k'a jɛ don sabula diɲɛ bɛ duba damadɔw de bolo o dubaw fana olu sɛbɛnnen don maa minnu na n'olu bɛ olu ka sujuru bin olu ye fala ye o ye yahudiyaw ye Ala ye diɲɛ di olu minnu ma o yahudiyaw nafolobatigiw magobatigiw olu de bɛ kalataw labɛn diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fala ye ka musaka di k'u sagonamaw ta k'u sigi u ka tɔnɔ yakubayali kama izinitigi matérielitigi arme feerela marifa feerela min ye minan feerela fura feerelaw olu de bɛ banaw wuli olu de bɛ gɛlɛyaw wuli olu de bɛ nɔgɔyaw wuli olu de bɛ fiɲɛw wuli olu de bɛ kɛlɛw wuli nka tɔnɔ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa du damadɔw de kɔnɔ fala ye wa min ye maaw bɛ ka kuma mun fɔ ko démocratie a donna tan a bɔra tan Nations Unies ninnu bɛɛ lajɛlen bɔgɔ ka fɛgɛ u kɔrɔ sabula wari min bɛ u bolo hali u bɛ t'u sigi télévision minnu na u bɛ kuma minnu fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nin nafolobatigiw de bolo nin duba ninnu de bolo diɲɛ kɔnɔna na fala ye
o de la i b'a ye k'a fɔ ko waati dɔ la maaw bɛ ɲininkali kɛ ko sénateurs bɛ min karisaw bɛ min u nunjuru bɛ maa minnu bolo o dɔnnen don wa olu ka lamɔden de fana ye makɔrɔn ye o de la bi faransi tɛ se ka to kɔfɛ fiyewu nin ko in na kunun tile kɔnɔna fala ye kɛlɛ in wolola mun na a bɛ ka kɛ iran irisi ani ukraine ka kɛlɛ ye fala ye kunnafoni gafew u ye fanw sugandi bɛɛ i ka fan sugandi nin waati na o la ni kibaruya bɛ di f'i ka lakɔlɔsili k'a la kununko gosili kɔni kɛra kosɛbɛ min ye amerikɛnw ale ni israɛlikaw olu fɛ iran fana ma to kɔ dɛ a fana ye jaabili caman kɛ ni misiliw ye o wulikajɔw u y'olu baaraw fana kɛ min ye bato tɛmɛyɔrɔ ye min fina détroit d'Ormuz fala ye u y'a datugu han irankaw y'a datugu ka tila ka kangarida kɛ nka amerikɛnw ka sɔrɔdasiw ko olu bɛ baara min na olu b'a dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan ka se yɔrɔ min na u b'a dɔn olu bɛ ka yɔrɔ minnu gosi bi iran olu b'o dɔn wa iran bɛ k'olu dɛmɛbaa jɛkulu minnu gosi an'u ka fɛn minnu gosi k'u bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini fala ye kununko trump dimina espagne kɔrɔ ko sabula espagne ma sɔn fiyewu u ka pankuru ka jigi ye u ka kɛlɛ kɛ k'u to yen k'ale tɛ fɛ fiyewu kɛlɛ ka kɛ wa nansara min ye nansarala jamana kelen min bɛ yen bi n'o bɛ k'a fɔ ko trump ka minɛn tɛ jigin a fɛ yen o ye espagne ye wa a ko k'a bɛna jago ni fɛnw bɛɛ lajɛlen tigɛ u ni espagne ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka a ka se sɔrɔ nations unies kɔnɔna fala ye maaw tilana han minnu bɛ yen ko ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ ka ɲɛsin baɲumankɛtɔnw ni fɛnw ma wulikajɔ ma ka se ka taa baara kɛ olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ko ko kɛlɛ min bɛ senna nin ye k'a kan ka ɲɛɲini sira wɛrɛ fɛ olu kɔ donnen don ɲɔgɔn ma nations unies yɛrɛ kɔnɔ fala ye o nations unies kelen ale de bɛ ka kan fila fɔ bi kɛlɛ in na o de la n k'i ma n ko kɛlɛ in taabolo n'a kɛcogo yɛlɛmana sabula bi min ye fanw ye min ye gafew ye min ye kibaruyaw ye n'o y'a sɔrɔ a daminɛ a tun bɛ ka fɔ a nɔgɔnni fɛ a kɛcogo la bi kunnafoni gafeba caman ye yɔrɔ ta fala ye kibaruya di minnu bɛ sen na fo lakɔlɔsili ka kɛ a la nin ye sɔgɔmada in na iran ko ye ani kɔrɔlen min b'a ko jukɔrɔ ka se k'olu fɔ maaw ye. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuranpoto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la fala ye n'an bɔra diɲɛ kibaru la an bɛ segin ka na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ fala ye bamananw ko ten fiɲɛ m'a wuli bɛɛ lajɛlen bolo kan k'i kunna minɛ ye kunun ko sun tigɛlen fala ye musow y'an wele ni ɲɛji ye ka bɔ tabakɔrɔkaw fɛ yen k'olu kɔni t'a dɔn olu ye min kɛ dɛ nka an k'u yɛrɛ lamɛn jiko gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya n'u bɛ ka baara sunkalo kɛ cogo min an ka taa tabakɔrɔ ATT-bugu la an k'u yɛrɛ lamɛn. Nse ni y'a san saba de an yɛrɛ bɛ ɲamana a don dɔ la an delila ka na an ye kalo kelen de kɛ an tɛ ji an ɲɛ la sisan yɛrɛ ta san ta ka jugu n'a bɛɛ ye kalo kelen ji tɛ na i bɛ ji de san ji sanni yɛrɛ tuma dɔ la a nɔgɔlen don u bɛna kɔji d'i ma a ji yɛrɛ bɛ mɔgɔ ban robinet bɛ yen robinet bɛ yen fo bɛna facture d'a ma u bɛna fɔ k'u bɛna ka robinet bɛɛ tigɛ mais ji tɛ na an y'u ɲininka u ko ko kuranko an ma n'u ɲininka kuma o kuma b'a fɔ ko kuranko sincèrement mɔgɔ kɔni tɛ se ka balo ni ji tɛ dɛ
sisan yɛrɛ de mɔgɔ dɔw de b'u château sen ni château kun t'olu fɛ an yɛrɛ taara an bɛ ji sɔrɔ togo o togo hali o tuma dɔrɔn o château o bɛɛ bɛ jɔ ji tɛ sɔrɔ ji tɛ k'a kɔnɔ an delila ka tile 5 bɛɛ kɛ an tɛ ji sɔrɔ fo ka na se kalo 1 ma château ji fosi tɛ yɛlɛ. A kuma yɛrɛ tɛ se ka kɛ an bɛ si an ɲɛna an bɛ tila an ɲɛna ji tɛ ka sɔrɔ yɛrɛ de ji tɛ ɲamana fan si nin ne san 1 de ye ɲamana yan nɔ non c'est pas la peine a kuma yɛrɛ tɛ kɛ musow sɛgɛnnen bɛ muso kɔnɔmaw donnen de bɛ ji la 2 heures 3 heures musow de ye aran na ji t'a la maɲumako la ji t'an bolo courant t'an bolo an bɛ maɲumako la chômage mɔgɔw bɛ tila ka na tugun an ka robinet tigɛ masa o ma ɲamana tɛ Mali dɔ ya o ma mun na b'a fɔ k'u b'a ka robinet tigɛ ne ma dɔn ne y'u ɲininka o donna n ko bɛna tigɛ n ko robinet yɛrɛ kalo 1 filɛ n ka tigɛ ka na n ko ji tɛna château la a tɛna fan si fɛ k'olu yɛrɛ t'a dɔn ko min don k'olu ka chef ko ka n'a tigɛ u y'o de kɛ ka ne jaabi olu yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka tigɛ kun min na ji yɛrɛ bɛ tigɛ n'a sɔrɔ an bɛ ka consommation kɛ consommation zéro a ɲamana bɛɛ b'a témoin cɛw dusu kasilen don musow dusu kasilen don wotorontigiw de bɛ bɛɛ ka so da la wa ji ɲumanw tɛ c'est des eaux malpropres an t'a dɔn m'a ɲɛf'i ye cogo min quoi Tɔɔrɔ in na mɔgɔw bɛ taa ji ta u ka so minnu ka mɔgɔw bɛ Banagabugu ni Falajɛ ni fɛnw na mɔgɔw bɛ ka taa ji ta yen de ani minnu bɛ ka wotorotigi ta bariko ɲɛ kelen o ye 250 ye u ji ɲuman yɛrɛ fana ta ye vraiment u k'u ɲɛsin ɲamana ma u k'u ɲɛsin ɲamana tabakɔrɔ ma ATT-bugu de surcroît ji tɛ mɔgɔw bolo yan nɔ bɛɛ de tɔɲɔlen don hali ne sigiɲɔgɔnkɛw ni su kora u bɛ na ne ka da kɔn an bɛ ji min minɛ kɛ u bɛ ji dɔ ta o de la mɔgɔ si tɛ ko la an tɛ ji min k'a fa n'a fɔra an tɛ ka courant sɔrɔ n'a fɔra ji fana t'an bolo mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi ka sɔrɔ ji tɛ yan tabakɔrɔ ji tɛ tabakɔrɔ fan si an ye cri d'alarme kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka SOS lase ka fɛn bɛɛ kɛ. Bon franchement Djibo kɔni a taara ka fɔli yɛrɛ de dan sisan parce que mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa baarayɔrɔ la i bɛ miiri i ka denbaya la comment elles vont faire pour survivre parce que y a pas d'eau tant que ji tɛ survie tɛ an dun ka ɲɛgɛn nin bɛɛ ye tubabu ɲɛgɛnw ni on sait pas comment faire et puis l'eau mun bɛ feere ça coûte très cher et puis c'est malsain aussi ji ɲɛnama tɛ parce que on est obligé k'a san on n'a pas le choix parce que ça fait maintenant 45 jours robinet tɛ mankan yɛrɛ bɔ ji tɛ tɔnti. mais sisan aw yɛrɛ bɛ ji sɔrɔ cogo di aw ka sunkalo magoɲɛ baaraw kɛ voilà o de ji bɛ an b'a ɲini i b'a fɔ sanu bɛ ɲini dingɛ kɔnɔ cogo min n'i ye Irimɛri mɛn ko ji bɛ yɔrɔ min na ATT-bugu kɔni tɛ en dehors de ATT-bugu Jalakɔrɔbugu o Bangineda et des trucs comme ça dɔw bɔtɔ baarakɛyɔrɔ la u bɛ bidɔnw fa ka na n'a ye so pour que i bɛ se k'i ka besoin satisfaire la cogoya min na an bɛ ji ɲini cogo sugu gɛlɛya sugu bɛɛ kɔnɔ. nin ye a waati joli ye nin bɛ ka k'aw fɛ yen. Ça c'est presque chaque an, 100 au 100. Ça fait plus de 6 ou 5 ans maintenant. Chaque année, c'est la même chose. Période de OB, avec 4 ans, il faut ATT-bugu nege wobi la. Maintenant, nous pouvons vraiment voir la jet. Nous sommes éléments nous en diko là pour que vraiment après c'est que la fière donne sur. Sinon vraiment ça va pas. An bɛ nin jiko la bi walayi ala yamana yɛrɛ sigi ma gɛlɛya an ma fo jiko i bɛ se ka den mois kɛ i tɛ ji sɔrɔ an bɛ ji san de n'an bɛ finiko kɛ an bɛ ji 900 de ta. o ye dimanche ye sa kɛ. dimanche tɛ dɛ don o don hali bi ne ye ji 100 la de ta. aw b'a ka suntigɛ ji sɔrɔ cogo di. bon an kɔni an bɛ taa forage la ni an ye bidon sɔrɔ k'o fa an b'o kɛ sinon n'o tɛ o tɛ marché yɛrɛ olu tɛ marché sisan yɛrɛ ɲamana yɛrɛ sigi nimisa ma ne minɛ f'a jiko courant tɛ yan ji tɛ yan ni panneau kɔni t'i bolo kɔni i bɛ to fɛn de la u ko ko SOMAGEP mɔgɔw ko ji mɛna yan nɔ ko ni courant bɛ yen ko ji bɛ d'an ma wala an bɛ se ka kalo 1 kɛ an tɛ ji y'an ɲɛ la an ka robinet wa puis a bɛ facturer dɛ. a bɛ facturer an bɛ 20 000 aw tɛ ka ji sɔrɔ aw bɛ ka ji wari sara. hali an tɛ 2 heures de temps que journée kɔnɔna na k'an bɛ ka ji bɛ ka bɔ an ka fɛn na jamais de la vie ne ma deli k'o ye su fɛ ni su 2 heures du matin ou bien 2 heures 30 ou bien 3 heures ni 3 heures 30 y'a sɔrɔ i ma wuli i tɛ ji sɔrɔ. ayi nin ye jiko gɛlɛya ye an ye SOMAGEP ɲɛmaaw ɲininka u ko an ma ko kurantigɛ ani tajiko gɛlɛya o de bɛ olu fana kan olu ka ji bɛ sɔrɔ ni kuran de bɛ yen ni kuran b'a normal la bɛɛ bɛ ji sɔrɔ normal la donc baara min bɛ sen na u bɛ ka fɛɛrɛw de lajɛ sisan nin kin n'a ɲɔgɔnw cogoya min na u bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la nka u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ɲamana ta in ale bɛna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sabula u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na degun bɛ ninnu muso ninnu kan wa bi ko tɛ muso ninnu ye nin kuma ninnu fɔ min ye facture sarako ye fala ye ko n'i ye robinet dayɛlɛ hali siɲɛ 1 kalo kɔnɔ
i ye min jeni ko n'i kan k'o sara o facture bɛ na wa sisan fana fɛɛrɛ min sigira sen kan facture k'a tɛna a tɛ kɛ fila ye maa fɛ yen ni kelen nana dɔrɔn i ka t'o sara ni filanan dar'a kan o bɛna a tigɛ ko sabula maa caman tɛ ji sara a saracogo fana na o fana degun b'u kan an ye kibaruya minnu sɔrɔ SOMAGEP yɛrɛ la nin kibaruya in sɔrɔlen kɔfɛ an kɛlen k'u wele n ko ni muso ye nin kuma fɔ o de ye nin ye Fala ye k'o fara kuma kan bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya k'a fɔ ko SOMAGEP fana bɛ labɛn na ka se ka kibaruya sanumanw di maaw ma u ka baara kɛcogo la kuma tɛ nin waati in na ji ale ni courant donnen don ɲɔgɔn na yɔrɔ caman na a degun bɛ maaw kan bi bi in na kuma tɛ sunkalo in kɔnɔna na Bamakɔ camancɛ la Fala ye polisiso min bɛ yen an tun b'a wele ko premier arrondissement Bamakɔ polisiso fɔlɔ kun don nka sisan a yɛlɛmana ka kɛ commissariat de police centre commercial sugu kɔnɔna min filɛ nin ye Samori ka kɛlɛkɛden kɛrɛfɛ dɛ o polisiso in de don a ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati la n'o ye commissaire ye o ye commissaire principal de police Josué Kamate o na kɛ Buwatu maa ye Fala ye Bɔbɔ don ale sa ka danga ye maa min ye o ye commissaire Isa Kuma ye février kalo min sara o tile 27 n'a tile 28 Fala ye k'u y'u tɛgɛ da maaw kan maa minnu kɔni ɲɛ tana ye wali mobili moto jɔlen Fala ye waleya in sɔrɔla mun fɛ février kalo tile 27 kamalen dɔ ni ale ye telimani bolila ye ale de filɛ nin ye sa u y'ale da k'ale mɔmɔ ka marifa don a tɔ na ɲamana ale ni Farakɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale fana ma ta bila dagirida la koyi ale wulila o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka na min ye a ka moto taxi ye o téléphone numéro b'a bolo ka t'o di polisilakaw ma k'a yir'u la sa k'a fɔ ko ale kɔni bin kɛra ale kan k'ale ka téléphone ta ka taa n'a ye min ye 9,000 o tun b'o kɔnɔna Fala ye o kibaruya min nana di polisi mɔgɔw ma sa Josué ka maaw u y'u ka brigade bila k'u ka ɲinini kɛ Fala ye ɲinini in sa u y'o boloda u ka brigade min ye Tabakɔrɔ ATT Bugu an bɔra ka minnu ka jiko kuma fɔ sa Fala ye u taara siganama dɔ sɔrɔ ye marifa farafin marifa dilannen ɲuman b'a bolo min ye a ka so kɔnɔ Wolomasiri Tabaw ka rangers bɛ Fala ye u bɛ min kɛ k'u ɲɛda dogo ta n'a fɔ a ma ko kagul o bɛ yen moto TVS kelen min sonyɛnen don o bɛɛ lajɛlen yira siganama in ale ka du kɔnɔna na o la sa maa min yɛrɛ bɛ yen n'o taara kangari da k'a fɔ ko bin kɛra ale kan k'ale ka telefɔni suɲɛ Fala ye u taara u ka telefɔni sɔrɔ a bolo koyi sabula telefɔni de sera sɛgɛsɛgɛli ni weleli sen fɛ dɛ u taara cɛ minɛ ale nalo man ɲi i t'o telefɔni bila o dɔw fana tɛ se ka bila o telefɔni in Fala ye o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna de sen fɛ sa min ye Josué Kuma ka maaw ye n'o ye commissaire principal ye u y'u tɛgɛ da kamalen kan ka taa ni minɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka so a fana minɛlen a ko a kana kɛ ten koyi n kelen tɛ koyi u ko k'i ni jɔnni don a ye dɔw tɔgɔ fɔ Fala ye polisiw u y'olu fana suruku bɛɛ la ka taa kelen minɛ kafe min yɔrɔ la caw nka u ma polisi minɛ dɛ Fala ye u y'a wele de k'a kana ko ci b'u bolo k'a fɔ ko mun bɛ civil la u taara ci f'a ye tɔ kelen nɔ ye ale kun sigilen don ale bɛ marasibɔ la a lafiyalenba u y'a wele ka na ka ci ɲɛfɔ a ɲɛna ale tun b'a fɛ ka duuru don fiɲɛ na o y'a sɔrɔ yɔrɔ bɛ lamininen don ale ɲɛ bɛ mun na k'olu ye civil ye olu bɛ polisiw de ye Josué ka maaw u y'a cɛ ka taa n'a ye Fala ye o maa minnu fila minnu minɛlen filɛ ka na fara cɛ dɔ in kan sa o de nana kɛ maa 3 ye maa 3 minnu sa olu fana Fala ye katakatanin kelen yɛrɛ olu fana bolo TVS kelen o fana tun b'u bolo mobili ni mobili minɛnw ni fɛn misɛnw Fala ye a caman baden de yera nin bolo clé tusugu b'u bolo n'u y'a don mobili o mobili a bɛ taa moto la a bɛ wuli o de filɛ nin ye min ye polisilakaw ye premier arrondissement maaw ni o ye commissariat centre commercial ye u ye nin maa 3 bɛɛ lajɛlen minɛ sa Tabakɔrɔ Ɲamana ani Sirakɔrɔkaw fɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sen fɛ o la sa siganama minnu filɛ nin ye Fala ye u y'u bɛɛ lajɛlen bila sa k'u ka t'u yɛrɛ ɲɛfɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa u bɛ se ka dɔn cogo min na nka o ye mulu ye maa minnu minɛ Fala ye o maa fɔlɔ o ye MT ye san 32 SK o ye san 29 ye min ye ST nin tɛ ko o cayara sa dɛ a bɛ se ka kɛ bon Tangara bɛ yen o Tangara bɛ yen Ture bɛ yen Temeli bɛ yen jumɛn e ko jumɛn ayi o tɛ yen o tɛ ninnu na fiyewu nin siganama ninnu Fala ye sabula ni polisiw fana y'u minɛ an k'o fɔ maaw ye
olu b'i minɛ olu t'a fɔ k'i y'a kɛ koyi u b'a fɔ k'u sigalen de don i la yɔrɔ min na a bɛ se k'a fɔ k'i y'a kɛ o ye tribunal maaw ye u y'u bila ka taa ye u n'u ka PV k'o da u kan u na t'u tɔ ɲɛfɔ i ye sɛgɛsɛgɛli ni baara tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigilamɔgɔw bolo fala ye min ye nin waleya in ye sa polisi ɲɛmaa n'o ye Jose Kabate a ko a b'a ɲini dugudenw fɛ k'u hakili sigi wulikajɔ ni cɛsiri ni baara u k'o to olu ma n'u ye fɛn ye fɛn o fɛn k'o ye sigana ko ye u ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ni finitigiw ma u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bi baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min kuma tɛ polisiw ka sɔrɔ la k'olu ye nin kɛ ka kɛ ni polisi directeur b'a ka yamaruya ye n'o ye directeur général de police ye contrôleur général de police Usu Kone a n'a ka dankan o fila bɛ an ka petipetini ye Seru Jara olu ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ministre Dawud o de ye ni yamaruya d'u ma fala ye k'u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen lakana baara kɛcogo ɲuman na ko ka bɛɛ wele sa an k'an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ fala n'an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisi minnu ye an nagakɔrɔtaw ye an n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ polisi yɛrɛ kɔnɔna fala ye maa min ye sɛbɛn fasiri o ye Kɔnpolo Berete ye ale bɛ polisi direction générale kɔnɔna na CNJ an bɛ taa san sɔgɔmada in na san sifinw olu ka ɲɛmaa fala ye ale yɛrɛ misali ye koyi ale bɛ pɔnpu baara de kɛ pɔnpisi a bɛ bagan mara fana kɛ wa nakɔ b'a bolo foro b'a bolo a tɔgɔ ye ko Mohamed Kɔnɛ o de i b'a sɔrɔ a ba ye Tarawele ye nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a ba bɛ sɔrɔ Tarawele ye an k'a lamɛn. Bi an fɛ yan nɔ tiɲɛna baara fanga ka dɔgɔ an fɛ yan nɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ baara fanga ka dɔgɔ an fɛ yan nɔ denmisɛnw ka baaraw man ca parce que n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan nɔ kɛnyɛrɛyew de ka ca kɛnyɛrɛyew bi cogo min na bi tajiko gɛlɛya in na baaraw caman jɔlen don parce que anw ka crise ma ban an fɛ yan nɔ hali sisan voilà mais n t'a dɔn formation professionnelle ani emploi donc anw mago b'olu de la an ka yɔrɔ la yan nɔ se ka denmisɛnw ka se ka dege kɛnyɛrɛye baaraw la u ka se ka k'u yɛrɛ ye l'autonomisation des jeunes surtout de la jeunesse kana kɛ garibuw ye kana deliliw kɛ ka se ka dɔw k'u yɛrɛ ye an mago kɔni b'o la bi an ka région na yan nɔ parce que n'i y'a jateminɛ an ka denmisɛnw ka baaraw kɛtaw ka dɔgɔ u ka baaraw fanga ka dɔgɔ hali recrutement bi kɛ i b'a ye anw fɛ yan nɔ tati anw bolo an ka dugu kɔnɔ yan nɔ an ka région yɛrɛ kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnema ko tati anw bolo a la voilà vraiment an ka baarako gɛlɛyalen don yan nɔ fo ka fɔ a gɛlɛyalen don baara tɛ yen. Togodala denmisɛnnin minnu bɛ tɔn kɔnɔ olu bɛ baara jumɛnw kɛ? Togodala denmisɛnnin minnu bɛ tɔn kɔnɔna na bon caman bɛ yen nɔ i b'a ye a problème kelen bɛ tila ka causer tuguni i b'a ye a caman bɛ taa jamana kɔnɔ ni samiyɛ banna en réalité i b'a ye hali an yɛrɛ ka président communal dɔw bɛ yen nɔ depuis u sigira fo sisan samiyɛ sanni samiyɛ ala y'a kɛ tiɲɛliba kɛra an ka zone ninnu kɔnɔna na yan nɔ dɔw taara ɲinɛ dɔw segira dɔw yɛrɛ ma segin fɔlɔ hali sisan bon dɔw ye enseignants ye comme école communautaire donc i b'a ye baara jɔlen kɔni t'a caman na en réalité dɔw bɛ baara la dɔw tɛ baara la mais min tɛ baara la o de ka ca min bɛ baara la parce que mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye sinon n'a fɔra an ka que ɲɛmaa yɛrɛ ka kɛ exemplaire je prends l'exemple sur moi Dieu merci ne b'a la fo k'a barikada je suis pompiste et n bɛ commerce kɛ tuguni n bɛ embauche kɛ n fɛ mais o ye n yɛrɛ ka jija ni n ka farikolo ye n bɛ sinon k'a fɔ ko baara jɔlen de bɛ yen nɔ tigi ko jeunes bɛ nin kɛ ou bien ko opportunités bɛ na k'u b'a di jeunes ma non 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 o tɛ activité minnu fɔ ko an y'olu kɛ ka région kɔnɔ an nana bi kɛ o ye an ye saniya yɔrɔ saniyabaw boloda ka sensibilisation kɛ sur le paiement des TDRL mɔgɔw ka se ka impôt ta an ka dɔn fana denmisɛnw ka dɔn fana k'a fɔ ko jɔyɔrɔ fana b'u la faso ka taaɲɛ ani faso baara la fɛn min tɛ kɛlɛw ni revendication ye o de ye mun ye an ka kɛtaw dɔn an ka kɛta dɔnni ye jumɛn ye ka mɔgɔw sensibiliser u ka se ka u ka impôt ta ka patentew sara ka vignettiw fana ta tuguni quoi voilà en même temps an ye nettoyage kɛ an y'olu organiser an yirituru fana kɛ u tɛ tɛmɛ ni tiɲɛ nɔ
CNJ yɛrɛ y'o kɛ u tu tɛmɛlen conseil régional de la jeunesse an y'a kɛ ka yiri turu an ka ekɔlisow bɛ yen nɔ ni sigida ni yirisun t'u kɔnɔna na an yiri turu yen yɔrɔ ninnu na o kɛra CNJ ka baara ye. wele kan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin san sifinw ma? Bon ne bi wele min da ka ɲɛsin san sifinw ma o de ye bɛɛ k'i cɛsiri bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye mɔgɔ ti kɛ foyi n'i yɛrɛ tɛ. ci jija fɔlɔ o ka kan yɛrɛ an ka kan yɛrɛ ye an ka mɔgɔ kan dabila an ka baara kan yɛrɛ ye an k'an cɛsiri an ka indépendance an ka sɔrɔ n'i ko jeunesse ka kɛ autonome ye n'i ko jeunes ka kɛ autonome ye f'u yɛrɛ ka jɔ u yɛrɛ u ka mɔgɔ kan ye k'a to yen nɔ ka sigi yirikɔrɔ dabila an ka exemple ɲɛnamaw ta bɛɛ ka kɛ dɔkɛla ye i b'a ye n'o kɛra ni bɛɛ de wele san région jeune bɛɛ ka taa baara la bɛɛ ka kɛ baara kan bɛɛ ka ɲɛsin baara kan ka tila ka wele da tuguni an ka ɲɛmɔgɔw ma tuguni u k'a lajɛ anw sigilen don sɛnɛ ani baganmara ani jago de k'an ka région kɔnɔ yan nɔ n'i ko san i b'o de fɔ u seko ye fɛn min ye pour que dɔ bɛ se ka bɔ san anw ka mara denmisɛnw bɛ taa tungafɛta minnu la dɔ bɛ se ka bɔ a la u ka formation u k'olu caya ka entrepreneuriat formation caya jeunes kunna n'u tilala u kana da u ma tuguni u ka fɛn dɔ d'u ma minnu bɛ se k'a to u bɛ k'u yɛrɛ ye don n'a nataw la min bɛ se ka tungafɛta ninnu bɔ u hakili la ne kɔni bɛ wele da san sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma et puis an ka kɛ kelen ye an ka to an ka jamana kɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in jɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna jamana in jɔ jamana in denw de bɛ jamana in jɔ. walayi Bafulabe marabolo kɔnɔna na gufan muso wulen k'u jɔ ko f'u ka saniya o kɛ u ka sigidaw la min ye gufan yɛrɛ ye ale ye arrondissement ɲɛmaakɔrɔ ye mayina a b'o de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe cercle la yaasa u ka dugu bɛ se ka ɲɛda kura sɔrɔ cogo musow kɔni a kɛ sa dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka furala ta fala ye k'iw ni bɔlɔn furancɛw bɛɛ lajɛlen ni faso ka baarakɛlaw k'u bɛɛ lajɛlen fura don o don ka se k'o baaraw kɛ yɔrɔ bɛ se ka saniya cogo min na sa nin y'a dɔgɔkun caman ye musow kɔni bɛ nin kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun k'a bɛ banaw fana olu fana gɛn ka bɔ u da la wa min ye sigida fana a b'o sigiw diya min ye dugumafɛnw ye olu fana bɛ se ka yɔrɔ janya u la cogo min na nin kalo in kɔnɔna na minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna fala ye kununko ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu n'o ye presse consulting ye olu ye suntigɛ kɛ kununko ne ma min faamuya nka an ka t'u lamɛn fɔlɔ bani an ka taa kɛnɛ kan Kɛba Jalo tun bɛ yen. fɛn ɲɛnama ye ni bon ayiwa ni ko ye komi damulen don nin ka kan silamɛw bɛ tɔgɔ la diinɛtigi bɛ tɔgɔ la ne yɛrɛ n bɛ se ka min fɔ nin ye fɛn ɲɛnamaba ye ayiwa an bɛ ayiwa an ka minisiri fo an bɛ jama fɛn fɛn mɔgɔ mɔgɔ se se yan an bɛ bɛɛ fo parce que ni ye ala yɛrɛ barika don kalo in na n'o ye sunkalo kalo ye n'a nana ka jama bɔ ka na bɛɛ ka na u bɛ tin ka to ɲɔgɔn na ni ye an tin de ka to ɲɔgɔn na o de ka girin ni fɛn bɛɛ ye karisa ye karisa ye karisa o tɛ ale ye belebele an bɛɛ jamajan nin bɛɛ sanfɛ min bɛ bɛɛ sanfɛ an b'ale de suma na i y'a faamu a tɔ bɛ ayiwa ka ŋaniya jira k'a fɔ ko an nana ka na sunkalo kɛ kalo ye kalo min barika b'a la an tun ka to ɲɔgɔn na. Hakilila ɲuman de ye kariti bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san an ka jɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ ka foli kɛ ɲɔgɔn ye k'a kɛ jamana yɛrɛ ye vraiment j'ai même pas les mots kuma min bɛ fɛ dɔrɔn ala k'an mɛn nin na ala ka maamu yɛrɛ sara ala ka minisiriya ye ala k'a ɲɛ bolo hakilila min b'a la n'a b'a fɛ a ka kɛ ten jamana in yɛrɛ ye u b'a fɛ a ka kɛ cogo min ala k'a ɲɛ bolo a ka to b'a ka sa la mɔgɔ. Bon, fɛn min don vraiment fɛn ɲɛnama de don parce que fɛn min don a man teli ka kɛ a man ca ka kɛ. Moi, c'est la première fois que ne ka ye ministre ka fɛn organiser pour que bɛɛ ka na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ c'est-à-dire silamɛya sira la ni badenya sira la pour que an ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka échangew kɛ donc suntigɛ in yɛrɛ bon a ka ɲi mais o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔw dɛsɛra u ka dumuni na so i bɛ n'a de
a kɛra min kama pour que an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an ka duwawu kɛ Mali ye pour que Mali ka yiriwa voilà. Ne bɛ se ka min fɔ nin ye bonya ye jamana in bɛ cogoya min na bibi in na ka fɔ ko mɔgɔ k'i hakili to kɔrɔlen na ka maaw tɔw wele ka na n'a ye ka fara i kan n'an ka ministre in y'o kɛ Dafe a diyara an ye a siɲɛ fɔlɔ tɛ hali salon a kɛra donc nin ye k'an tin don ɲɔgɔn na ka misimisiw ka silamɛya ka sankɔrɔ ta n'o tɛ silamɛya b'an fɛ yan kɔrɔlen an b'a kɛ an bɛɛ y'an ka sun tigɛ yan nɔ de o tuma ka foli lase a n'a ka kabinɛ bɛɛ ma aw yɛrɛ minnu nana jatalaw ɲininkɛlaw k'aw bɛɛ fo aw bɛɛ ye diinɛ mɔgɔw de ye n'o tɛ n'aw ta fɛ aw tɛ na maa min ye silamɛ ye maa min ye chrétien ye an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni chrétienw ta nana an b'o kɛ ni silamɛw ta nana an b'o kɛ o de ye bɛn ye o de ye jamana taaɲɛ ye. an bɛ yan suntigɛ de la ka jɛ artistes ni artisans ministère de l'artisan a organisé k'u fo fɔlɔ mɔgɔ fɛn fɛn sera ka na organiser k'u fo président de la transition y'o de fɔ k'a fɔ ka bɛɛ wele an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma autour du Mali seul le Mali compte ka bɛɛ wele à la solidarité an nana suntigɛ la ɲinɛ an ka duwawuba kɛ pour que Mali ka se k'a kunkɔrɔta armée surtout an ka armée malienne u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw ka hɔrɔnya n'an ka danbe de kama u bɛ ka kɛlɛ min kan kama Ala k'a sebaga d'u ma o sebaga Ala ka Mali ka hɛrɛ b'o la salon an tun bɛ yan salon ta tun ka dɔgɔ ni ɲinan ta ye ɲinan ta bonyana ni salon ta ye Ala ka san wɛrɛ ta fana bonya ni ɲinan ta ye ka organisateurs fo k'u encourager pour que nin ko in ka se ka mɛn. Sunkalo kɔnɔna de ye jamanakuntigi n'o ye général Assimi Goïta ale ye projet créé n'a b'a fɔ Sunkalo solidarité donc a y'a fɔ gouvernement baarakɛla bɛɛ ye an ka sunatigɛ kɛ ni an baarakɛɲɔgɔnw ye donc an b'o kɛnɛ de kan ministère de la culture Segu ni Dogo cakɛda an ye an ka hôtel baarakɛlaw ani an ka artisans ani an ka Segu ni Dogo yɛrɛ baarakɛlaw an ci bila o bɛɛ ma bi ani balimakɛ Danbele Saro ale tun b'an kɛrɛfɛ an ye sunatigɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan fana an y'a invité a nana ani Segu ni Dogo kabine bɛɛ bɛ yan Mali artiste caman sera kɛnɛ kan donc an b'u bɛɛ fo dante foli min na sunkalo ye kaloba ye sunkalo ye duwawu kalo ye sunkalo ye hinɛ kalo ye donc vraiment an bɛ duwawu kɛ nin sunkaloba in hɔrɔma kosɔn Ala ka Mali basigi Ala ka malidenw kan bɛn Ala kana ni kɛnɛ ye Mali la nin don hɔrɔma kosɔn salamu ayiwa Seko ni Dɔnko maaw an b'u fo min ye suntigɛ u ye dugawu min kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ 8 mars Falaye ale bɛ sɛnsɛn na ka nalen musow tɛ ɲinɛ dɛ o la sa dire musow olu ka ɲɛma 50 muso ŋanaw olu farala ɲɔgɔn kan ka welewelemada kɛ yaasa ka se k'u ka yɔrɔ k'ale saniya ni baaraw sigi sen kan min ye 8 mars ye sa u y'a yira sa k'a fɔ kɔni k'u bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa don in u b'a ɲɛnamaya cogo min na u bɛ se k'a kɛ o cogoya kelen na baro sigi kɛra ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa baara bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan cogo bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na muso minnu yɛrɛ kɛnɛ ka Falaye ko Batex 8 mars fini ko olu ɲɛ t'o la sugu la dɛ ko dun fana nafa ka bon ɲɛnajɛ in na Segu commune fana n'o ye Comatex ye ale fana bɛ 8 mars fini dilan musow olu ye donboloko ta na sira fɛ min ye donbolo 50 k'a ta k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa maa minnu bɛ bi ni olu bɛ degun kɔnɔna na n'o olu ka u ka sɔrɔ tɛ u labɔ Falaye o baara kɛra Kayikaw fɛ yen donbolo in sa malo b'a la tulu b'a la sukaro b'a la nɔnɔmugu b'a la petit pois o fana b'a la o kɔni ɲɔgɔnna 50 o de taara ka di maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na baɲumankɛtɔn min y'o kɛ sa o ye fondation Zakati ye n'o ye Américain ka Zakati ye Falaye k'a kɛ kun ye sa ka maaw dɛmɛ bi maa minnu bɛ degun na sunkalo in kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman fana kɛ cogo min na min ye donbolo 600 o fana kɛra Segu marabolo kɔnɔna na o donbolo fana o fana ye min ye malo ale kilo 50 sukaro kilo 50 tulu bidɔn 1 ale ni nɔnɔmugu o bɛɛ lajɛlen dira maa minnu fɛ sa o ye jura dɔ ye Falaye nka ko k'ale tɔgɔ kana fɔ wariya in kɛra mars kalo tile fɔlɔ ko k'a kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin maaw ma sunkalo kɔnɔna degun bɛ maa minnu kan ka kɛ ka olu dɛmɛ Segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan sangaw fɛ yen i n'a fɔ laadala sa o sa bɛ kɛ cogo min chrétien denmisɛnninw n'o ye san yɛrɛ paroisse denmisɛnninw ye Falaye denmisɛnnin 400 olu farala ɲɔgɔn kan sa ka taama daminɛ ka bɔ san paroisse la Falaye kilomètre 6 ne kun bɛ na n bɛ sigi koyi kilomètre 6 ka bɔ san dugu kɔnɔ fo min ye Pari Darakaw fɛ yen u taara ye ka taa dugawu don kɛ
ko in labɛnna maa minnu fɛ sago ko a bɛ tin don ɲɔgɔn na min ye diinɛ ni bato kɛcogo ɲuman na ani fana kalan fana o fana bɛ waleya in kɔnɔna na fala ye denmisɛnninw minnu y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ kɛ san o san sunkalo kɔnɔna na min ye u ka kerecɛn diinɛ taabolo o dɔ don Monseigneur Assa Florent Kone n'o ye San Joseph yɛrɛ évêque ye fala ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka denmisɛnninw nɔfɛ bato ani diinɛ o kɛnɛ na an bɛ tugawu don kɛ u ye bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ Bankas denmisɛnninw k'olu kalan min ye u ka hakɛw ani faso kanuni baaraw la sa o sigira sen kan sifin minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye marisikalo tile fɔlɔ Bankas denmisɛnninw camanba nana o kalan in kɛnɛ kan min ye kamalen 40 olu nana ka bɔ u ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna hakɛ minnu b'u fɛ anu kan ka min kɛ faso ye fasodenɲɔgɔnya waleyaw la u ka sigidaw la kuma ye tali kɛ o la barosigi in senfɛ sa a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲininkali caman kɛra sifinnakaw fɛ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun yɛrɛ ye fasojo la fasojo baara bɛ se ka kɛ cogo min na baara in kun cɛla ni jɔnjɔndi ye jɔnjɔn minnu sa n'o olu kɛra waleɲumandɔn ye k'a yira k'a fɔ k'u sera ka nin baara ninnu kɛ wa a na maaw fɛ sa minnu nana kɛnɛ kan kɔmasegi u ka o fana kɛ sankaw fɛ yen wolosɛbɛn 70 fala ye o dira maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu denkuraniw n'o ye denyɛrɛninw ye yaasa olu ka se ka lakodɔn sɛbɛn in sa ale kɛkun ye min ye denmisɛn minnu filɛ nin n'olu bangelen kura don u bɛ se cogo min na ka se ka wolosɛbɛn sɔrɔ u yɛrɛ la cogo min na min ye Isa Sanogo ye ni ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn min ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ u ka nin kɛ sabula maa ka lakodɔnni fɔlɔ fala ye i muɲɛnen kɔfɛ o bɛ k'i ka wolosɛbɛn ye wa dɛmɛ fana don a b'a to fana ni musakaw ni fɛnw bɛna na di maa minnu bɛ bi n'olu sigiyɔrɔ bila u da dɔɔni o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ maa 26 fala ye min ye Bajalo ka minisiriso kɔnɔna na olu de kɔni ye jamana ka jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye médaille ye maa 26 ninnu sa jamana ɲɛmaaw de y'a ta k'a d'u ma ka tɛmɛ u ka minisiriso fɛ tan bɛ yen olu ye chevalier de l'ordre national ye min ye 16 olu kɔni ta ye mérite national min jansalen don ni waraba ye o la sa ni jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen diri tun bɛ kunungo colonel major Assa Bajalo ale yɛrɛ ka kɛnɛ kan min ye général chancelier de l'ordre national ye n'o ye général Amadou Sakafuru Gueye ye ale yɛrɛ tun bɛ jɔnjɔn ninnu bɛɛ lajɛlen diri kɛnɛ kan ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye jɔnjɔn ninnu sɔrɔ an yɛrɛ balimamuso n'o ye Fatumata Kone Macham ale yɛrɛ filɛ minisiri kɛrɛfɛ nin ye fala ye ale fana ye jɔnjɔn sɔrɔ ale de bɛ kunnafoni di ko kunna CMSS kɔnɔna na wa a ka wulikajɔ barika fana ka bon kosɛbɛ n'an bɔr'o la an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye ala ye kɔkan kibaru an bɛ to n'o ye k'o daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi min ye laginɛkaw fɛ ye n'an b'a fɔ ma ko Guinée Conakry ko nin y'a dɔgɔkun 2 ye président Mamadu Doumbouya min ye numu kamalen fala ye ko a tɛ Conakry kɔnɔna na dɛ a ka kunnafonidilaw y'a jira ko ŋunuŋunu cayalen u bɔra sa k'a fɔ maaw ye ko foyi t'u ka jamanakuntigi la k'a ka kɛnɛ a bɛ gejegeje min ye a ka kunnafoni n'a ka bilasiraliba ye Cɔrɔnɔ Mamadu Ba a ko président ka kɛnɛ koyi ko foyi t'a la ko maaw bɛ ka kuma minnu fɔ ko tiɲɛ tɛ ko ni ala sɔnna ma don nataw la min ye Mamadu Doumbouya ye k'a segitɔ don ka na Conakry Faransikaw ka kiiri tigilamaw olu ka jaabi di kunungo min ye Majamalija ye n'o ye an yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ye Senegalikaw fɛ fala ye ko ni ale bɛ ka fanga sɛbɛkɔrɔ sɛngɛ bi kosɛbɛ ka ɲɛfɔli kɛ fanga yɛrɛ taabolo ka Senegalikaw fɛ yen ko Faransikaw k'a lasegin ka na Dakari Faransikaw ko k'u tɛ se k'a kɛ han fala ye maa kofɔlen Majambali kunnafonidila belebeleba don
wa anw yɛrɛ jatigikɛ don Dakari baaraw olu kɛcogo la ka kɛ ni kunnafonidila minnu bɛ farafinna sɛgɛsɛgɛli ko hukumu kɔnɔna na a bɛ Faransi ni waati na fala ye wɔlɔfɔw tun y'a ɲini sa ka fɔ ko ka u ka kiiri tigilamaw k'a lasago u ma k'a lana u ko k'olu tɛna se ka o baara kɛ. Togo olu ka ɲɛma n'o ye Faure Gnassingbé ye ale ye maa bisimila kunungo n'o ye Biélorusikaw ka jamana ni jamana tɛ ɲɛnabɔ minisiri ye u ye tɛgɛnɔbila kɛ sɛbɛn 2 la fala ye a fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na sa min ye Lomé Port ye k'o yakubaya filanan o bɛ tali kɛ sa u yɛrɛ ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa visa ko olu se ka nɔgɔya cogo min na jamanaw tɛ ɲɛnabɔ minisiri baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o sen kan o ko kɔnɔna na Bɛnɛnkaw ko ko sefa wari miliyɔn 20 b'u bolo fala ye ko ni maa min sera ka tigiri yɔrɔ ye han ko ni Ala sɔnna ma ko maa ma i ye kibaruya sɔrɔ o i sera ka fɛn sɔrɔ o n'i bɔra tigiri dɔnna kalama fala ye i k'a yɔrɔ f'olu ye min ye sefa wari miliyɔn 20 ye u b'o di ma maa kofɔlen fangadaraki min kɛra n'a ma sen sɔrɔ décembre kalo tile 7 san 2025 ko ale de tun bɛ o ko in o ɲɛma RD Congo nin tɛ RD Congo yɛrɛ o nin ye Congo Brazza de ye Denis Sassou Nguesso n'a si bɛ san 82 la bi fala ye a ko k'ale tɛ to fanga la kudayi koyi nka k'a fɔ karisa de bɛna bila nɔ na a m'o fɔ ale yɛrɛ de y'i kanbɔ ka bɔ jamanakuntigiya masakɛya o nɔfɛ o kalata min kan ka kɛ ɲinansa kɔnɔna na Faransi ko k'ale bɛ k'i labɛn fala ye yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun na arabu jamana ninnu na kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na k'olu lasegin ka bɔ kɛlɛjugu in kɔrɔla la ko Nicolas min ye Emmanuel Macron ye ale y'o kunnafonidiw kɛ kunungo ka kɛ ni kɛlɛ in ye ka laselikɛw ka jamanadenw ma kɛlɛ in kun n'a ɲɛɲɛ ka dɔ ɲɛfɔ a la a ka jamanadenw ye kunungo ale bɔra télévision so la Faransikaw fɛ k'o ɲɛfɔ Irankaw olu ka maa minnu bɛ yen n'o a bɛ fɔ ma ko gardien de la révolution n'olu y'u ka wulikajɔ kɔlɔsilikɛbaw ye fala ye ntɛnɛndo olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa bɛ tɛmɛ Détruire d'Ormuz fɛ k'u y'a kɔ fo ka taa sɛbɛkɔrɔ kɔ wa min ye tajiko ye fala ye k'a bɛna na n'o gɛlɛya ye kosɛbɛ wa min ye yɔrɔ in ye a datuguli a kɔlɔlɔntan tɛ diɲɛ yɛrɛ tajiko la Iran min ye kow ye u ni États-Unis ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko kɔni gɛlɛyaw bɛ ka caya kosɛbɛ sabula bi fala ye pankuru minnu bɛ munumunu salo kɛ arabu jamanaw la 19 o de pankurutaw bɔra a ma voli 19 ko o de bɔra a ma wulikajɔw bɛ senna fana yaasa kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin ko in na nka min ye Trump ye ko kuma ɲɔgɔnya waati tɛmɛna ka ban ko sisan kɔni k'u k'u labɛn ko kuma ɲɔgɔnya waati tɛmɛna kunungo ninnu fana ye Irankaw fana ye baara mun sigi senna u y'olu fana danganamaya maaw ye k'u ka wulikajɔ kɛ ka kimɛli kɛ kow la wa k'olu fana olu m'a ɲini maa fɛ ko ka sigiɲɔgɔnya kɛ koyi u m'a fɔ fana ko ka kɛlɛ ban kɛ maa minnu bɛ k'o kɛ ko olu b'u ka baara la wa min ye olu ni États-Unis de bɛ ɲɔgɔn na bi a nɔfɛlaw n'a ɲɔfɛ maa minnu b'a sɔrɔmadonni la fala ye k'u bɛɛ k'u sigi n'u niyɔrɔ ye Irankaw ko ten Émirats Arabu ale ko sa ko farafinnaka minnu bɛ u fɛ yen ni olu dɛsɛlen don ka bɔ bi k'a kɛ misili dasiri min kɛ u ka yɔrɔ la fala ye ko olu mɔgɔw ko olu farafinnakaw de ka ca la kosɛbɛ han farafinw k'olu de ka ca la kosɛbɛ u ka minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔsira sanfɛ ko o ko in kɔni gɛlɛyalen don sabula pankuruw yɛrɛ de jɔlen don nin waati in na pankuruw tɛ ka taa Donald Trump kunungo a ko ale kun ɲɛna ko fɛn bɛ togo fala ye k'a ti ten ko nka ko Amérique bɛ se nin kɛlɛ kɔrɔ ko k'a bɛ se kɛlɛ kɔrɔ min tɛ nin ye min ye Irankaw ye olu fana ko sa k'olu m'u tɔ fɔ fɔlɔ foyi fala ye wulikajɔ ni wara min bɛ senna nin ye ko bɛɛ lajɛlen bɛna n'a ye don nataw la ko bɛna mun kɛ k'olu tɛna kuma caya tuguni wa maa minnu bɛ sigi ka fɔ ni bɛn ɲinini na olu b'u ka baara la olu Iran yɛrɛ fana b'u ka baara la i n'a fɔ États-Unis b'a ka baara la cogo min na ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i tɔ la n'a ko wolola min na maaw na tila ka o ɲɛfɔ fala kɔni kunnafonidi ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula ko daminɛ kunnafoniw tun bɛ ka sɔrɔ saniya ani tilennenya la nka bi an y'a ye k'a fɔ kunnafonidi gafe belebelebaw u y'u ka yɔrɔ ta dɛ fala ye minnu fana bɛ Iran kibaruyaw di olu fana y'u ka kotew ta a bɛ ten cogo la bi na n'o tɛ a daminɛ kibaruya jɔnjɔn tun bɛ sɔrɔ ko in nka i yɛrɛ ka kuma ni ko bɛ taa ɲɛfɛ a fanga de bɛ dɔgɔya ka ban an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka nin ko in ban min ye basigi diɲɛ kɔnɔ Ala ka o na lafiya Ala k'o na Ala ka sini kɛra labankoɲuman n'an bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na an b'an ka maire fo fala ye n'o o ye Siriman Bacile monsieur le maire ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Jaba Sidibe a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Salakaw fɛ k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Seydou Sakɔ Jalafarakaw ka maire fala ye
an b'a fo an n'a ka bolodi ɲɔgɔn ma baara min bɛ sen na halisa ko Ala ka o taa ɲɛ. Moro Magalu ale ye Sajolakaw ka maire danga ye Fale, an b'a fana fo. An yɛrɛ terikɛ n'o ye Alaji Keyita ye k'a fana fo nin waati in na. Fale y'a ale ye o fana belebele ye min ye nɔnɔmugu ɲuman Fala ye. N k'i ma Nido yɛrɛ n'i b'a fɛ yɔrɔ kelen pe Bamakɔ bɛɛ i se y'a fɔ fana ka yɔrɔ la Torokɔrɔbugu. Nkan t'i ka tɔ ninnu ma dɛ, n'i bɛ Nido yɛrɛ fɛ ka f'i ka tila k'a fɔ ko i ka dɛsɛ ka boîte ban taa y'a fɛ yen. Ale de ye numéro 1 feere bi Mali bɛɛ. Nido gɛrɛgɛrɛ ɲuman sɔsɔli tɛ min na, namara t'a la foyi, ɲɔbu tɛ, kababu tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, tendulu ti k'a la, a b'ale de bolo. Ni Ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw kan, Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sɔn ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78